أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Joasi Seydou biye jumaye Sigay. biye lahoroma dunye Kabako. ala batu ani ala nyini Allah taala ya ndaw kama Sigay. meleke Sigay. jine buna alamade Aho. ala ma anda foyi kama kale ala don Jabbar. kale ala deli Jabbar. kasra ala nye Jabbar. Joasi Seydou ala ko Ah. anga shun ala ko anga sali Sali. nga ala ma fo sema fura kono ko ale yɛrɛ ala bi sali walima ale ala bi shun Amofo. Joasi Seydou ka do diɲɛ Aha. hadamaden Jabbar. n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an tɛ ala dɔn Ala. an di sun an di sali a bi mun bɔ ala ka alaya la Waitun. Foy. Wallahi. Angara mogo. Ede bangeneya. Joasi Seydou Ne. maa min mana diɲɛ saa bɛɛ lajɛlen sun Sun. maa min mana dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ bɛ k'a bɛɛ kɛ sali yɔrɔ ye Salira. a bɛ mun fara ala ka alaya kan Putere. Hajaba. Joasi Seydou k'a dɔn i bɛ nin kɛ i yɛrɛ de ye Wilibali. Joasi Seydou Allahu Taala ko an ka ɲɔgɔn makara Sigay. an ka sira Joasi Seydou Ne. ala ko an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Ɔhɔ. ala ko an ka tiɲɛ fɔ Sigay. Joasi Seydou k'a dɔn ko dama min bɛ jamana kɔnɔ Ɔhɔ. kɛwale dama min kɛra ka da ɲɔgɔn kan Aha. Joasi Seydou k'a dɔn n'a ko ma wuli Sigay. a ma yuguba Jabbar. a kuma dalen bɛ ten Jabbar. a ye nin ko in to ten a ye nin kuma in fɔli to ten To ten. Joasi Seydou k'a dɔn damanda Aha. o de ka bon diɲɛ fɛn bɛɛ ye Sigay. Sigay. hadamaden Sigay. Joasi Seydou k'a dɔn i ka siran k'a dɔn k'a fɔ ala ta bɛ yen Waidun. Joasi Seydou ka siran Waidun. k'a fɔ ala ta bɛ yen Kun faya an ka kun. siran ala ɲɛ an ka siran ala ɲɛ Jabbar. Joasi Seydou k'a dɔn ala ye min fɔ an k'a bɔ bɔsira fɛ Sigay. o bɛ ka lafiya bɔda ye Aha. o bɛ fisaya an ɲɔriw ma a bɛ Arhamani. fisaya jamana ma Arahimi. Joasi Seydou an ka mana gɔnna Aha. nin ko damadɔ min dalen bɛ ɲɔgɔn kan Aha. suko ni dugusɛjɛ tɛ Aha. maa t'a dɔn a kɛra cogo min Ami. a kɛra kɛcogo min na a wulila yɔrɔ min na Ami. jɔnni y'a kɛ Ami. Joasi Seydou k'a dɔn don o don an ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na Ye tiɲɛ. o kamanagan in ju ye mun ye dɛ A bɛɛ farala ala la. Joasi Seydou k'a dɔn o ala ye min fɔ o Jabbar. kuma an k'an ka tugu o la Ami. ala k'an kunna ja Ami. ya rabi ala k'an kunna ja Ami. Joasi Seydou k'a dɔn an ka nin jamana in Ɔhɔ. Joasi Seydou k'a dɔn min ni min b'a kɔnɔ an t'a dɔn bilen Ami. an y'a ɲini Allahu Taala fɛ Jabbar. a k'a dibi fara Ɔhɔ. a k'a dibi fara Ami. k'a jira an na Ami. min ni min b'a kɔnɔ Joasi Seydou k'a dɔn n'a k'an ka dilan cogo min na Ami. n'a k'an ka ɲɛɲɛ cogo min na Ami. Allahu Taala k'o sira jira an na k'o Ami. dusu don an Ami. kɔnɔ Jabbar. a k'o k'a ka alaya Ami. kama Ami. a k'o k'a ka alaya kama Fatiha. Ami. Fatiha. an bɛ waati min na sisan Aha. Joasi Seydou k'a dɔn min ye nin kalo barikama min jɔlen bɛ Belebele. Sunkalo makɔnɔ tɛ di. hatɛ an k'an ka sira ala ɲɛ Ami. Sunkalo sera ka banza o. ya rabbi Ami. an k'an ka sira ala ɲɛ Ami. Joasi Seydou k'a dɔn an k'an ka sira ala ɲɛ Jabbar. k'an dama kasi Jabbar. k'an dama kasi ala la Jabbar. ala min n'ale bɛ ko kalama Waidun. ala min n'ale ye ko da Waidun. ala min n'ale bɛ se ka hinɛ an na Waidun. ala min n'ale bɛ se ka ko ta ka bɔ an kan Waidun. ala min n'ale bɛ se ka hɛrɛ su an kan Jabbar. ya rabbi Waidun. ya rabbi Waidun. ya rabbi Waidun. ya rabbi Waidun. Mali jamana La a ilaha jamanadenw illallah. a jamanadenw Ashhadu minnu bɛ anna Mali kɔnɔ Muhammadan Rasulullah. minnu bɛ Mali kɔ kan Amin. ya rabbi Allah La. Allah. an y'an dama kasi la ala Jabbar. ala an y'i wele Waidun. se tɛ anw ye se bɛ e de ye Kun faya kun. ala e min bɛ se ka dibi fara ka yele bɔ an ye Arahamani. ala suko ni dugusɛjɛ tɛ gundo min b'a kɔnɔ e Allahu Taala de b'o dɔn Wallahi jabaru. ala an y'an dama kasi la Jabbaru. Jabbaru. k'i deli Jabbaru. i ka alaya yɛrɛ kama Jabbaru. i ye min da n'o ye kira Mahamadu ye ka bɛɛ da a kama Rasulullah. Allahu Taala a ko kama a kɛ Maka ni Madinɛ kama a kɛ Kuresiw barika kama Ami. ala ye kumakan bɛ kuranɛ de kɔnɔ Ami. a Ami. kɛ kuranɛ lazim barika kama Ami. i ka hinɛ an na Ami. i ka hinɛ jamana na Ami. i ka hinɛ jamanadenw na Ami. ya rabbi sɛbɛn Ami. minnu ye A ye ŋaniya ya rabbi siri. Allahu Ne t'a ya dɔn rabbi ko a ye ŋaniya Allahu siri. sɛbɛn minnu ye Ami. ala ka yele b'u ɲɛ Ami. u k'a dɔn k'a fɔ se min b'u ye ala ka se dilen don Jabbar. n'a ka di ala ye Ah. suko ni dugusɛjɛ ta a b'a yɛlɛma Sigay. Ah manchate. Enete matini vanye. ala min bɛ Zulfakar. ala min n'a se b'a ye Asharafu. Asharafa. Joasi Seydou Ah. i k'a dɔn fɛn min bɛ n'a ti ye L'éclairé. Le sage. L'imperturbable. L'espoir du peuple. L'espoir de tous les musulmans. Elle a dit d'abord Tungara. Allah. kana mɔɔ bila n na o fɔra Atakbir. Ah. o fɔra dɔ ma dɛ kana mɔɔ su ka bila n na O fɔra ka tɛmɛ a. o fɔra ka tɛmɛ mɔɔ wɛrɛ ɲini n'o tɛ ninnu fɔra dɔ ma Wa n'a fɔ le saint. un Le guide. un Le moula. un le griot Le o fara a kan le griot musulman. ni m'o fara a kan Le griot Joasi Seydou musulman. ni m'o fara a kan dahirimɛ ko gɛlɛyara griot in fɔ kosɛbɛ
Madu nama balole be o. Madu nama Keita. Ski. Abe. Ibrahima Karanyara. Abe. Bamade. Ndama ba Seydou Sila. Abe. Ibi fama ka yenga ni yaye domi. Ibi nyina ko kalota. Allah. Allah. Ndama Seydou nandume balole be. Allah. Malade. Baramakaw ka belebele be. Maju Sembara. Ala ka na. Kele Maju. Wati Seydou. Ne. Amma nyini subhanahu wa ta'ala fe. Nam. Kaykaw ka de mandige. Joni. Ba amede min tege ka telna bey. Min bi Gabon. Min bi Gabon. Atoy Tidiane. Nyang. Balo. Jono seda ala ka nu so. Ami. Ala ka nu so. Ami. Ya rabbi ala ka nu so. Ami. Anga je ka ambulo korota ka anje ka Fatiha. alay. Jono seda ka do hami be mina. No yengi nyini nga banaye. Hami be mina. No war koy. Hami be mina no e bara koy. Hami be mina. Che fara musoka. Ni bi che nyini wal me be muso nyini. Jono seda ka do ni ya agnen ya siri wati. Sabula mi nyini ngonye. Jono seda ka do nya fanta nani bele jilela. Wallahi malidun lobana. Jono seda ka do angara mo do be. Ayen wele. Ayen doni njima. Ko nga kangar daye ko aka karamo lama aka tuna Johnny nangla na wakile di manga je o wakile ko wal fendu may haramudu Johnny ndo Tijani ndo fi ako nga wakile ndima Tijani nyang karamo yenyi nga wakile bi jako ala kama nyadu لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فعل لما يريدون الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله لنا نبينا الله لنا نبينا الله لنا نبينا الله لنا نبينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا شريك له الله لا شريك له الله العظيم الحمد لله رب العالمين آمين سبحان الله والجريم فاتحة آمين الحمد لله رب العالمين Jeka pub kaka firfon la kodo Daba tungara mbolo blangi so oti manyumanya ye mbala chogo bedi Josi Seydou ne ben gele ku ado ninga boni sebanye mi nu kama le sphinx ko na koro domba seben buro ni a boli ko chien keme shegi ani tan wolo blani odo Josi Seydou ka do fende bo fena kwa dati do Josi Seydou ka do aywa minye Amadou Ayasa nogo ana genyon o blali ninga bo kasola o manyininga e ka do makoro awa min woni ye jelaki o mabbi wi ka do fa fora de ka fo minye jamana ka bengani ya fa nyoma haka ja o debi sena Josi Seydou ne sebenekala ko akoko induba ju nyedona mi nye fasiri darame adama darame aka segesegeli ani wulika joni nyinini ako ma worete mi nye Ibrahim Boubacar Keita ani Bubey ulu de ni go in labe kamini bikote mi mse ka to Amadou Ayasa no ga tikiri ajenyon de kiri sebenekala ko ako jamana obuleme nyon ve kilinde ko sabula ni to ka jatemene ika don wulika jo ni jatemene awa min bifo loi d'entente nationale i ka do okunde o forote sabula ka do kiliku ani jelaki bolongoni nyeshine do ma kilinde ma min ni min gera akonga min hakilinaw ye yalma ko ingera ka daddalu minga walma min ni min de foraka kwa donye yalma ma bo jatemina wa sigabe akonga sharatuku ko ni min glala ka duma sabula jamana sharatuku usigile mbe fedo de kuna sharakisa de be onna bura fanga sola Assemblée nationale ya sebe ka fo benga yeninye sharatuku bo de tengwa abika ukechugo awo akono te sharia sebe koro sosola adamade ya nyongirila jelaki binembe mamini nga nu to afora Amadou Ayasa no ka aywa keleku ngono akika do jelaki mimu no fe akabu fo ka tuti mafa ma kilende flate ma muga andikele jamana mugo be so rasula nana masubale mine ku da ku kandige ko sheni akika do ko ingela fo ka tuti akonga mi ngoni ye tnyei na madon ya bi ikado do na to kono anafo ko
wulikajɔw ani sɛrɛbolo y'a jateminɛ Ibrahim Boubacar Keita kelen ka fanga ta fanga in dara tacogo min na i k'a dɔn ɲɛdɔnna a ko nka kabini fanga in dara gɛlɛya damadɔ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kun ye balawu kuma de ye i k'a dɔn gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o de ye Amadu Ayasa nɔgɔ a ye sɔrɔdasi maa 21 min da k'u kantigɛ o kiiri bɛ kɛ cogo di a y'i kale k'i da larusi la nin kiiri ti bɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to nin ko in bɛ datugu cogo min awa i k'a dɔn gundo caman b'a la olu kana taa dɔn jamanadenw fɛ a filanan o de awa a yɛrɛ tun bɛ yaala avion min kɔnɔ avion présidentiel i k'a dɔn wariko o man ka barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten a ŋanamu ni sɔni a ye jamana labɔ a y'i kɛlen k'a fɔ nin ko in fana fo n ka nin de datugu u k'o de ma o laban taara kɛ secret défense k'o munɛ nin da kuma ma bɔ a k'i k'a dɔn ko wɛrɛ kun bɛɛ min ye Burama Ture i k'a dɔn journaliste min b'a la n'o tununa a facogo ma dɔn a tunucogo ma dɔn i k'a dɔn a taara yɔrɔ min o ma dɔn a y'i kalen fana k'a fɔ nin ko in fana bɛ nin datugu journaliste de don sɛbɛnnikɛla ko a b'i n'a fɔ ko in d'a ma a n'a ɲɛtaa bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ Ibrahim Boubacar Keita nana mun kɛ a ko Amadu Ayasa nɔgɔ ko a kuma cayara a taa yɔrɔ cayara gundo caman b'a kɔnɔ min ma se ka ɲɛdɔn o de ye hadamaden yɛrɛ kiliku a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ coup d'état kɛli min ye Amadu Aya n'a janɲɔgɔn ye a ko i k'a dɔn min ni min kɛra kɔnɔ ani wulikajɔ min kɛra bɛɛ b'i ta kɛcogo dɔn nka min kɔni nana kɛ gɛlɛya ye maa 21 de fara o maa 21 gasi t'i la nin fɛn in jour dabila sa o maa 21 a ko i k'a dɔn ayiwa o wulikajɔ jateminɛ o de ɲɛ kan ka ɲɛ a ko ayiwa min ye nin ko in gɛlɛya ye cɛ jumɛn in bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ se ka nin ko in datugu i k'a dɔn o kɛra n k'i ɲininka premier ministre kɔrɔ ye Jɔnni Sumaworo Buboyi Mayiga le tigre le stratège le tigre de Badala Sumaworo Buboyi Mayiga welela k'a kɛ premier ministre ye tigre ni so mago bɛ min ni min na i k'a dɔn a ko ka se ka datugu a ka dilan o ye nin ye Mali kɔnɔ n b'a la cɛ min bɛ se ka nin ko in giringajɔ kɛ o ye wa i kɛra premier ministre ye sɛbɛnnikɛlaw ko kabini o kɛra Buboyi nana fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ i k'a dɔn ayiwa min ye kabini san 2013 ko Buboyi de wa Buboyi de ma Aya minɛ yan k'a to ministre la défense la n bɛna n'i ye o Buboyi qui a arrêté Aya n bɛna n'i ye o e kɔrɔdɔkun sɛbɛnnikɛla ma a ko Buboyi kɛlen premier ministre ye a ko i k'a dɔn wulikajɔw ni jateminɛw o tuma fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ datugu o dun y'a sɔrɔ nin Sumaworo Buboyi Mayiga kelen ale de ye Aya nɛgɛ ka bɔ n'a ye Kati k'a fɔ k'a kana yɛlɛma base kɔnɔ sabula sɔmin kelen don k'a fɔ wulikajɔw bɛna boloda n'u k'u b'a koro n'a bɛ Kati a bɛ sɔn ka kɛ ko lawaralen ye nka n'a kelen nana base kɔnɔ a minɛ man go a y'i to o la k'a nɛgɛ k'a fɔ a ye i k'a dɔn ayiwa min ye président kɔrɔ ye an bɛna o jala de d'i ma o tuma maa min ni maa min bɛ ta i bolo i b'olu to a fɔ k'u y'a nɛgɛ n'o de ye ka na n'a ye i k'a dɔn base kɔnɔ o kɛra koro i k'a dɔn sinna k'a minɛ sɔgɔmada kelen sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra k'u nana koro ka kow gɛlɛya min ye Ibrahim Boubacar Keita a y'a ye k'a fɔ maa kelen bɛ se ka nin ko in fana dilan o ye n k'i ɲininka Buboyi ye o de la a ye Buboyi kɛ premier ministre ye Buboyi nana fɛɛrɛw tigɛ ka dabaliw tigɛ a nana wele bila bere rouge somɔgɔw ma i k'a dɔn ka kumaw dun ɲɔgɔn na k'a karabaso a fɔ ayiwa don dɔ la i k'a dɔn sɔrɔdasi dɔ ba bɛ yen min ye awa deuxième classe dɔ ye i k'a dɔn Pakole awa Sangara a y'o ba wele i k'a dɔn min ye wulikajɔw ni kuma caman ye k'o fɔ a dɔnnima in kama madame Sangara Bintu Mayiga i k'a dɔn ale kun ye musow ka ɲɛmaa ye muso minnu n'u cɛw ye ɲangata sɔrɔ jago n'u denw fara ale kun y'o ɲɛmaa ye a y'o wele k'o nɛgɛ k'o sɛbɛkɔrɔ nɛgɛ i k'a dɔn awa ni ka laban sa hakilina min bɛ n'o ye bɛnkan min b'a kɔnɔ waasa awa yafa ka kɛ mankan ka da u nana o kɔrɔfɔ bɔ k'a bin o muso in nana wulikajɔ kɛ sɔrɔdasi musow k'u kuma ɲɔgɔnya su man di tile man di a bɛ du kan i k'a dɔn f'a laban nana ɲɛ sɔrɔ ko la sɛbɛnnikɛla ko sabula ale yɛrɛ nana nafaba sɔrɔ ko in na i k'a dɔn Buboyi n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dalu i k'a dɔn wari caman kuma fɔlen ni wari nana u nana fɛɛrɛw tigɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i k'a dɔn u bɛ to k'a fɔ dɔ hɛ ni bɛ wulikajɔ kɛ ninnu ye nin sɔrɔ koyi ninnu ye nin sɔrɔ fo ka t'olu yɛrɛ bila ɲɔgɔn na kɛlɛ yɛrɛ kun ye min ye f'olu bɛ ɲini ka ɲinɛ o kɔ ka taa bɛɛ kɛ fɛn ko ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛn m'a don ko la a tiɲɛna u nana t'o gɛlɛya de kɔnɔ wulikajɔw ni jateminɛw fo bɛɛ lajɛlen laban nana don sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn premier ministre a don min ye awa Sumaworo Buboyi Mayiga ani Ibrahim Boubacar Keita u nana nin dabali in de tigɛ min bɛ se k'a to awa minnu lajabara olu sɔmɔw bɛ se ka yɛlɛma n'u bɛ se k'a fɔ k'u jɛna ko kɔ k'o bolonabila sɛbɛn a ko i k'a dɔn ko caman diɲɛna kɔnɔ muso kelen min kofɔlen filɛ u laban y'o nɛgɛ a ko an bɛ donni min na ko bɛ o muso kelen bɛ Asuma na a k'a dɔn a ka wulikajɔ fanga ka bon ale b'ara ka mɔgɔw ɲini n ye min tɔgɔ f'i ye kɛ
muso sagaramuso awɔ ko donna Asuma yɛrɛ la i k'a dɔn a nana kɛ waritigi ye so belebelebaw ka wari caman bila a ka kɔnte la a ko i k'a dɔn awɔ wulikajɔw nana boloda tuguni min bɛ se k'a to denmisɛn minnu bɛ n'olu diminen bɛ olu ka kalan sɔrɔ muso min bɛ minisiriya la bi madame Bintu Funɛ Samake o don o ye ONG dɔ ɲɛmaa ye i k'a dɔn u nana so f'a ma awɔ o nana wulikajɔ boloda ka cɛsiriw kɛ min bɛ se k'a to awɔ den dɔw bɛ ta ka taa u bila kalan na yɔrɔ wɛrɛ a ko i k'a dɔn a don juge min bɛ yen Yaya Karambe u y'o bila ka taa diyagoya kalan na Ameriki jamana na a ko i k'a dɔn ko in kɔni fanga bonyana k'a ɲaami k'a dabiri fa bɛɛ fɛ madame Sangara o ni association mɔɔw nana bolonɔbila sɛbɛn kɛ nka bolonɔbila sɛbɛn min ka kɛ tuma min u b'i ni ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma sabula u ye dɔw su ka bila dɔw la fo ka taa kɛ bɛɛ lajɛlen ɲininkara Bintu Funɛ Samake i k'a dɔn a dennama in kama i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ye muso belebeleba dɔ F5 V8 i k'a dɔn iPhone 11 bube y'o d'a ma ayi kabini o kɔni kɛra o ta kɔni kɛra yanga da miliyɔn caman b'a kun i k'a dɔn ka laban tuguni ka taa ko ɲɛfɔ sabula chèque minnu photocopie dir'a ma olu bɛ yaala la mɔgɔ bolo sɛbɛnnikɛla ko i ye ko kɛcogo yɛrɛ ye wa kabini o kɔni kɛra ko yɛrɛ kun ye min ye ɲinɛ nana kɛ i k'a dɔn maa 21 min dajira ɲinɛ nana kɛ bɛɛ lajɛlen Allah u kɛra sufu ye sujugu taara madame Sagara Bintu Mayiga i k'a dɔn o laban Ala ni Bube ye ayiwa i k'a dɔn a nɛgɛ fo a laban nana don Bube ka parti la min ye Asuma ye a bɛ wulikajɔ la ka mɔgɔw ɲini ka na parti la a ko i k'a dɔn jamana in bɛ nin danga in na a ko i k'a dɔn awa wulikajɔ min ye jateminɛw ye i y'a dɔn ayiwa min kɔni kun ye Amadu Aya fanga talen a taara i kalifa Buye la Buye i k'a dɔn o ye kankelentigi ye i kalifa mana don a la min ye Ibrim Boubacar Keita don dɔ la a y'a fɔ Buye k'i kale kuranɛ na ko i k'a dɔn Amadu Aya Sanogo a tɛ to kaso la a b'a labɔ a ko i k'a dɔn nin bɛɛ kɛlen ka da ɲɔgɔn kan maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima Aya bilali a ko i k'a dɔn ayiwa min ye jɛjugu ye o de ma kɛ wa a ko nka hali n'a sɔrɔ o tɛ a ko kɔni laban a kɛra ngɔyɔ kunama ye ka ti Bube da sabula i k'a dɔn Bube awɔ kabini Bube nin baara ninnu kɔni kɛ a yɛrɛ nana jo a kafara a dara a yɛrɛ la kosɛbɛ a ko i k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ min ye ayiwa min ye Ibrim Boubacar Keita a ye fori ka bɔ Bube kɔrɔ ka taa fara dugu ma po sabula min ye wulikajɔ ye le lion le tigre le hérisson le tigre juguni a sina ka kɛ juguni ye ten a mana ja a kɔlɔlɔ yɛlɛla IBK la o a ma ja ni Bube tun bɛ yen a kun bɛ M5 ko ban a k'i k'a dɔn nin ko in gɛlɛyara IBK bolo kɛra a yɛrɛ jugu ye koyi n'a tun ye Bube to yen ɲankuma tun bɛ IBK sɔrɔ fanga na sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko min ye Fasiri Adama Darame a ko hali bi n'a ka bi sira tɔ bi guwan ko in kɔni mɔndɔnna ka taa date mɔgɔw ka ɲɛji kan a ko nka min ye muso kelen ye o kelen bɛ ka mankan bɔ ko ale ma yafa o kɔni ka kule ka diɲɛ segin ni mɔgɔw bara k'o lamɛn CPI tulo fɔlɔlen bɛ o kɔni sigilen bɛ ka ko tafa lajɛ yalima CPI bɛna nin don a la wa ɲininkali tun bɛ bɛn a mana tigɛ Dawuda Dala journaliste di k'a dɔn ko in kɛra janfanba ye nka janfa in jubaju de bɔra Ibrim Boubacar Keita ani Bube la nin kun ye sɛbɛn ye Bubu sen t'a la Bubu jumɛn entente min signera kusa in na Bubu de y'o signé miliyɔn 30 ni 40 dira minnu ma o dira Bubu tile la o cɛ voilà ton problème an b'ara ka journal de kalan min bɛ journal kɔnɔ an ka daw ma i ye min min kɛrɛfɛ o to yen kɛrɛfɛla tɛ sa je suis journaliste ayiwa ne tɛ journaliste ye ne ye lakalikɛla ye je te parle de réalité désolé journal kalan Ngonzoma b'a la Allah Nzoma bɛ nin ko in n bɛ nin dɔn koyi je suis victime aussi bon ne tɛ fɛn dɔn a la je ne suis pas victime lis le journal Bubu de ye wari laban ninnu di oui ka journal kalan cɛnin o Allah Dabatungara ne bin ba o bi kɛ min tɛgɛ dɔw ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Sayon Kulubali ye Musa Sayon Kamara nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Sayon ko fɛn min ye Maliki Jaw ye e ko a ma wuli k'i jɔ ni Bilisi ɲɔyɔrɔ sira ye wa sabula a bilalen bɛ jɛkulu min kunna n'o ye CNT ye a ka cabinet Maliki Jaw yɛrɛ bolokɔrɔma nin ta ka di yan nin bila yan fɛ maa 26 conseiller spécial a y'o nommé jɔnni Maliki Jaw ma 26 membres de cabinet dont un conseiller spécial maa 26 a kelen a fɔ Maliki Jaw ye ale bɛ nin Segu ka Maliki Segu ka jumɛn tɛ nin ye de n den de don a ka denkudi don an tora kafe min na an terikɛ dɔ bɛ yen ko ne ye kafe b'o kan a fɔ a bɛ mɔgɔw wele a mɛ ne wele mun na de ma wele dɛ maa 26 bɛɛ i t'a la
Kwa ka mata gen kengelen wele ngelen mo jorata awo nam o ma Mali kɛra Segu ta ye sa o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CNT a sigira a bi kalo 3 bɔ Maliki Jawo maa minnu kan ka baara k'a bolo a ye maa ninnu a y'i bolo manabu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Asimi Goyita ni hakili b'a la ale min dalen bɛ bandaw kan ale yɛrɛ y'a ka maaw sigi sigikun kɛn bɛ ka fan min lajɛ o ye CNT Colonel Maliki Jawo a ye maa 26 a y'o de sugandi sabula a ye décision dɔ bɔ ka bi mars kalo tile 16 maa 26 min bɛna a ka cabinet min bɛna ka na baara kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur kelen b'a la conseillers spéciaux 7 ani conseiller technique 9 ani y'a ta k'a lajɛ chargé de mission fɛnɛ maa 9 a ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maa min bilalen b'u bɛɛ kunna o ye colonel Dase Mariko sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ conseillers spéciaux minnu bɛ maa 7 i kulo majɔ Mohamed Ultu Matali Wali Mamadu Jawara Wali Mamadu Jawara Wali Jawara kelen don wa ko Wali Mamadu Jawara o ni Wali bi ɲɔgɔn ye sira la wa Wali bɛ kɛ maa ka conseiller ayi dɛ Wali ngo jamana maa minnu galani don n'u bi ko dɔn n'u bi se ka Maliki Jawo bilasira ngo de ko don nin fɔ sa Wali Jawara kelen tɛ Korofina Wali a tɔgɔ de Burkasumu Wali Jawara min ye député o tɔgɔ de Wali Jawara Mamadu ma deli k'o m'a la ayiwa n tɛmɛna Abdul Wahab Touré Babali Ulu Shebani Mohamed Ibrahim Ag Atayer Modibo So Ibrahima Silamana olu taara k'olu kɛ conseil spéciaux ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko maa kelen b'a la min kɔni dali n'o kuma cayalen bɛ sabula Mohamed Uldu Matali ŋunuŋunu b'o nɔfɛ ale ye député kɔrɔ ye min ye RPM député kɔrɔ ye Nations Unies kun ye ɲangata bi o kan k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali ka ɲɛta ani accord waleyali ale bɛ k'a segin kɔ fɛn min ye sanction ye o b'o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o dun talen filɛ ka bila jɔyɔrɔ la nin ye k'a kɛ conseil spécial ye passeport diplomatique bɛna d'a ma dakabana voyage ani mobilibaw bɛna bila a ka bolo kan yala a na se ka taa jamana kɔ kan a tɛna na kɛ gɛlɛya ye CNT ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ wa o ɲininkali bɛɛ a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye conseil technique ye Abdoulaye Benson Jakite o taara ka bila Abdoulaye Benson Jakite Benson Jakite le même Benson qui était à RFI o kaɲi Alou Traoré chargé affaires administratives o taara ka bila sɛbɛnkow kunna Musa Kulubali o taara ka bila jamana kokankow kunna inspecteur des impôts Ibrahima Konate o taara ka bila wariko kunna sociologue Aïssata Yaya Cissé o taara fɛn min ye diinɛkow ye ani kirikow Musa Bahaga o taara a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye wulikajɔ kɛra fɛnɛ ka maa wɛrɛw ta ni k'olu bila jɔyɔrɔ la n'o ye chargé de mission conseil spécial min bilalen bɛ kunnafoni di kunna o ye Al-Mahadi Moustapha Cissé i kun ka yan de conseiller en communication non u ka diplôme tigiw ta diplôme de bi baara kɛ wa ne bi kɛ accompagnateur merci et tu reconnais quoi diplôme tigiw l'expérience n b'a fɔ k'o de mun diplôme ko kɛra diplôme tɛ dalu ye sa master ni fɛn ninnu olu tɛ koba ye dalu don wa o caman fililen b'an ka armoire kɔnɔ mais bi min dɔn an master tigiw t'a dɔn merci naam i ka ɲi yɔrɔ in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko madamu Ɲana Madina Jara o taara ka bila maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baara kɛ yɔrɔ la o bilar'o kunna maa kɛrɛnkɛrɛnnen taara min ye dɔgɔtɔrɔ ye n'o bɛ jateminɛ kɛ kɛnɛyako la o ye Burama Kulubali ye a ma ban dɛ chargé de mission Seydou Kulubali Idrissa Konate Umar Traoré Umaru Diallo Abdoulaye Karim Sanogo Ali Johari Aga Amatu Ahmed Ould Gale Mohamed Amidou Maïga olu kɛra chargé de mission ye sɛbɛnnikɛla ko maa 26 sɔgɔmada kelen fɛn min ye CNT Maliki Jawo a ye nin bɛɛ lajɛlen de nommé wa nafolo min bi don u kunkɔrɔ a musaka bɛɛ lajɛlen de bi da jamana wagande kun min bi se k'a to Maliki Jawo yɛrɛ a ka sago ka sɔrɔ CNT ko la sɛbɛnnikɛla ko Maliki Jawo ale kɔni a bɛ se ka Ala fo ka Ala barikada sabula maa 26 a kelen nafolo muguba de o de bilalen b'a ka bolo kan a yɛrɛ kɔni a kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bilisi ɲɛyɔrɔ sira a wulilen bɛ n'o ye nka a bɛ nin kɛ waati min na o y'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ wuli ka jɔ la CNT ko k'a ci n'o ye M5 RFP olu yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ k'a ci Cour suprême ma ni ka laɲini kɛ ka sɛbɛn don bɔgɔ jeni kan CNT ka ci k'a dakolonji k'a filenkolonji bɛɛ lajɛlen k'i ta yɔrɔ ɲini fɛn wɛrɛ ka bila a nɔ la kunnafoni filɛ nin ye a tɛ ci ayi ka mun ji
baara dilanlen ko baara ka ɲɛ ka ban u k'a sigi cogo man ɲa u ka tugu an kɔ ten kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnni Seydou bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le dénonciateur o don Jɔnni Seydou i k'a dɔn JB nin y'a ka fasiri ye a k'i k'a dɔn Jean Pierre James ko a ko wuli ka jɔ ni cɛsiri hakaja ni maa t'a lakali dankɔrɔba b'a ka baara la premier ministre Mokhtar Wane a k'i k'a dɔn ayiwa n de fara ko la o bɛ nɔbɔ i k'a dɔn gɛlɛyamisɛnnin caman de kun bɛ cɛmancɛ fanga sigi la nka Mokhtar Wane a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ a kɛra sababu ye politique maa minnu sigalen kun don k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ keleku i k'a dɔn a caman kɔni ko Bilhak jɔ ko a la i k'a dɔn baaraw ka ɲi wele k'u sigi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye cɔ e tɛ Mauritanie ye ne tɛ Burkina ka ye an bɛ Maliden mun ni mun ka ɲi jamana in ma e ye politique maa ye i ye ko dɔn bɛɛ y'i ta fɔ heure 5 ɲɔgɔn sɔsɔ ani kuma lakali ɲɔgɔn ɲɛna fo ka taa faamuyali sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi i k'a dɔn siga t'a la jamanakuntigi min n'o bɛna sigi cɛmancɛ fanga bannen kɔfɛ sɔn bi kɛ bɛnkan bi kɛ sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ ayiwa min ye sema mɔɔw ye olu yɛrɛ taara sigi ka fɔ in na i k'a dɔn u y'a hakilina fɔ parti politique kolo gɛlɛn fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka maa kun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ kuma fɔ u tilalen u ko jɔnkala Mokhtar Wane an kun t'a dɔn k'a fɔ hakaja e bɛ sɔn ka sigi ka nin waati jan in kɛ an bɛ kuma minnu fɔ a n'an ka dimi kuma i b'a lamɛn Mokhtar Wane ko a ko foyi man bon jamana in ma maa o maa i bɛ se ka fɔ o fɔ kɛ transition in na jamana bɛ basigi kɛ a k'i k'a dɔn an dalen don o de kama n'a fɔra ko an k'an sigi bi fo sini ɲankuma a k'i k'a dɔn jɛna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa URD o mɔɔw y'a jira k'a fɔ yɛlɛma kura minnu bɛ Mokhtar Wane da tarafatani don a bɛ ɲɛ jamana in ma kosɛbɛ olu ni b'a la politique tɔn wɛrɛw bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ hakaja Mokhtar Wane ka nin hakilina in i k'a dɔn ko sabatilen don o tuma a bɛ ɲɛ ɲɛcogo fɛn o fɛn la olu na ayiwa dɛmɛda k'a sɛgɛrɛ a ko cɛmancɛ fanga min ni min ɲininen bɛ o de ye bɛnkan caman ka sɔrɔ jamanadenw hakilina ka se ka dɔn jamana bɛ lafiya bɔda minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ bolonɔ sɛbɛn ye min b'a to sini ma sinikɛnɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn sɔsɔ ani gɛlɛya bɛ duga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le dénonciateur kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tɔgɔra ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako fasiriba n'o ye Yusufu Konate ye nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu ko don bɛ ŋana Simanja fɛn min ye assemblée permanente des agriculteurs du Mali n'o bɛ sɛnɛkɛlaw ko fɔ APCAM tɛ wa APCAM k'a ye ɲɛma kura sɔrɔ min bilara Bakari Togola nɔ na a tɔgɔ de ye Sanusi Buya Sila Sanusi Buya Sila Marakado sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛma kura a sigira marisikalo tile 18 tɛmɛnen a bilara maa min nɔ na o de ye ɲamanakaw ka den n'o ye Bakari Togola ye maa min sugandira sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen Mali fanda 4 Mali korokara bɛɛ u taar'u bolo nanabɔ maa min nɔfɛ o kɛra Sanusi Buya Sila ye Sanusi Buya Sila a ka sigi kɛra tarata don a kɛra CICB la a ko Sanusi Buya a sigilen kɔfɛ a kɛra nisɔndiya ani bɛnba de kɔnɔna na taa kana maya la sɔsɔli foyi maya la sabula fɛn min APCAM maw ye u kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ a sigilen kɔfɛ a ye tâche bila kɛ foli ani tanuni k'a ta ka se a baara ɲɔgɔnw ma minnu bɛ APCAM kɔnɔna na sabula a y'a jira k'a fɔ olu de y'ale bonya ni k'ale karama fɛn min ye san 5 danaya ni k'o ta ka d'a ma a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye APCAM ye ale bɛna wuli kajɔ ba de kɛ sa k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Kidal sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min jamana ka dɛmɛbaa minnu bɛ kɔ kan olu fana ka wari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka ta bala cogo min sɛnɛkɛla ka sɛnɛfɛn ka nafa o y'a naka ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana in jɛgɛ bugudaw ye sigi o sigi n'a bɛ maa o maa bɛ n'o de ɲɛsinnen bɛ cikɛ ma Sanusi Buya Sila ko wuli kajɔ bɛna kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka na hakilila kelen na a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na sɛnɛkɛlaw ka kɛ kelen ye jamana kɔnɔ bɛɛ fɛnɛ ka na o de bɛ kɛ sababu ye sɛnɛ ka se ka cari jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Buya Sila ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana fan caman ye kɛlɛ kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye sɛnɛkɛ ye ni k'a gɛlɛya kosɛbɛ o tuma sigi ka fɔw bɛ se ka kɛ cogo min bɛ se k'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min jamana ko in na a y'o hakilina jira a ko baganmaralaw fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye mɔnikɛlaw ka taa fara jɛgɛ mɔnɔw kan ani fɛn fɛn bɛ n'o ye jiriforotigiw ye a ko ɲinɛ ma kɛ nin ji kɔ sabula ninnu ye bolofara 4 ye min kɔni n'o de bɛ sɛnɛ yakubaya an ka jamana kɔnɔ o tuma ka gara jamana ɲɛmaaw la hakilina min bɛ ninnu na an'u ka lajɛ an'u ka tɔɔrɔ ye min ye o bɛ se ka ta ka b'u ka cogoya min na Buya Sila ko o bɛna kɛ APCAM a ka taabolo kura ye
a ko ale sugandira Bamako ni nga kɛ Bamako APCAM a bolofara ɲɛmaa ye nka Mali bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan tuguni k'ale ta o kɔrɔ de ye k'a fɔ baara min b'ale bolo a ka gere Mali bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ kelen ye ni ka kunfilenna kelen da a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye bagan dumuniyɔrɔ ko ye ka taa fara fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka cikɛyɔrɔ ko ye sɛnɛkɛ mansi ko ka fara hali kɔɔri sɛnɛ gɛlɛya min donna a la ɲina fɛn min ye Buya Sila ye Sanusi Buya Sila a ko wulikajɔ bɛɛ de bɛna kɛ jamana ɲɛmaaw fan fɛ min bɛ se k'a to sɛnɛkɛlaw u ka engrais u ka siw an'u ka minɛnw ka fara u ka binfagalanw kan u ka d'u ma sɔgɔ ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to jamana bunɛna min na kɔɔriko la ɲina a ka se k'o sɔrɔ nin ɲɛmaa kura in Sanusi Buya Sila ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to sɛnɛ a bɛ se ka yakubaya cogo min kunnafoni min ye an ye min zalo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Ahmed Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Daba Tunkara i bolo don Joti Seydou mbi bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolew k'u da kɛnɛ kan o don Amadu T Danzɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu ko Joti Seydou n ka muso ko ɲɛnabɔra tɔ ye wariko y'a daminɛ n tɛ ban i k'a dɔn ani sunkalo man jan i k'a dɔn sunkalo fana ye waati ye min ni mɔɔw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'o bi nɔgɔya kosɛbɛ nka i k'a dɔn a jateminɛ na k'a fɔ min ye awɔ dunfɛnw ye u bɛ se ka bali ka yɛlɛ ten gabaw o ka dabila o kana kɛ bilen Mali kɔnɔ Joti Seydou i k'a dɔn awɔ DGCC a ɲɛmaaba i k'a dɔn a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Dankɔrɔba i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri a ti ɲɛ abada sannikɛlaw feerekɛbaw i k'a dɔn ani DGCC i k'a dɔn an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ an ka hinɛ jamana na ka jamana jateminɛ malidenw i k'a dɔn ɲani ni sɛgɛn kɛra o tuma mun ni mun bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ maa minnu n'olu bɛ sɔn n'o kɛ n'o ye association ayiwa de consommateurs ye olu ka cidenw jagokɛlaw i k'a dɔn u ka bolofaraba fila n'o commerçant détaillants ani demi grossistes ye i k'a dɔn Bamakɔ n'a lamini kɔnɔ olu fana ka cidenw kun bɛ kɛnɛ kan u sigira ka kuma k'a sara ɲɔgɔn na na aw ye nin kɛ walima n'aw ye nin bila ni nin kɛra tan ni nin kɛra tan a bɛ ɲɛ DGCE i k'a dɔn a directeur ba tulo b'a la i y'a dɔn kamalenkɔrɔ belebele jamanjan a fan bɛ koyi sanfa dugufa la hawla i bi kuma bɛ fɔ a kɔ fɔ n'a nana sisan n bɛ ci tigɛ a la n taara directeur sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ ka tɛgɛ da a ɲɛ kan o tɛ a bɛ komi maramanja belebele jamanja nka i kana a ka bonya filɛ ta a bi taama kɛ zeni n'i tugura a kɔ taama na e pa i taara o fana nɔfɛ yan Seydou e kɔni n bɛ nin dɔn kabi Modibo Keita bɛ yen depuis Abdel Karim Konate bɛ yen il était adjoint a tɔgɔ a tɔgɔ j'ai oublié son nom voilà Bougadari tɛ de Bougadari don n'o ni nin ye batara taama de kɛ Joti Seydou an bɛ taa Ala ma hinɛna Bakɔrɔ an bɛ taa o ka magasin lajɛ an bɛ taa GDCM a b'a dɔn an bɛ taa o ka magasin na a ko gouvernement y'a jira k'a fɔ min ye malo tulu sukaro nɔnɔ a k'i k'a dɔn gouvernement y'a jira k'a fɔ hinɛ ka kɛ jamanadenw na o tuma gouvernement niyɔrɔ ye min ye n'o ye TVA ye o salemisɛnnin n'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara a kan u b'a bɛɛ buru n'u y'a bɛɛ buru o tuma wajibi bɛ kɛ jagokɛlaw kan i k'a dɔn nin balo ani nin dunfɛn minnu filɛ nin ye a ka se ka nɔgɔya jamanadenw ma sunkalo kɔni kɔnɔna na a ko jateminɛnaw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ joona a ko ayiwa min ye ayiwa tulu ye min ye 100 ani dalasi 30 sukaro fana a ko i k'a dɔn awa dɔrɔmɛ 100 a kilo o damada kɔni y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a ko i k'a dɔn min ye Bougadari ye a ye dulɔkɛ yɛrɛ de bɔ k'a da awa sen kɔni ɲɔgɔn sɔsɔ t'a la fanga filɛ i k'a dɔn jagokɛla aw filɛ o tuma bɛnkan ye min ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la sunkalo kɔni kɔnɔ gɛlɛya t'a la o tuma a kan ka kɛ tan ni Ala ɲini kalo don gouvernement de transition y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka lafiya sɔrɔ wa ne de bilalen b'a baara la n'a kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔ gun nin kun ye sɛbɛn ye Bougadari y'o kɛ wa yɔrɔnin kelen Allah a ye an bɛɛ ɲɛnafin bɔ an na an bɛɛ de tun b'a kɛ tan sunkalo o sunkalo a bi sɛnɛkɛlaw wele ka baarakɛlaw wele ka bɛɛ sigi kɛnɛ kelen ka bɛɛ ka bɛn prix la fɔ tan ale ka ministre ye jɔn de ye ne t'a ka ministre dɔn han jamana yɛrɛ ministre kura ninnu maa yɛrɛ tɛ maa si dɔw la Aruna Ɲangi tɛ di ministre min bɛ jago kunna Aruna Ɲangi na k'a ye ale ka ministre in kun ma kɛnɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ dogolew k'u da kɛnɛ kan
daba tugara ne min tɛgɛ don ni don révélation kɔnɔ masasi nin y'a ka sɛbɛn ye masasi ko fɛn min ye wulikajɔ ye namara b'a don ɲɛ a t'a dugusɛjɛ ɲɛ a ko an ka taa kɛɲɛbakaw fɛ yen kɛɲɛba marabolo min bɛ n'o ye dabiya ye dabiyakaw ka mairie a mairie ko a kɛlen bɛ parti kolonbati ye sabula nafan dɛ tafan dɛ jɔnni b'a fɛ fɛn min ye dabiya baba sora baba fundaga sisogo ale kɛlen kɔfɛ ni ka baaraw bila a ye maa minnu zugandi ani sariya minnu fɔ jɔnni b'a fɛ ka sariya kɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko marikala so tɛ fila ye binaja don kɛɲɛmakaw ka nin mairie kɛɲɛmakaw ka nin mairie sigi dabiyakaw fɛ a na mɛn maana la ni ka lakali sabula maa min ye kɛɲɛba yɛrɛ préfet ye ale de ye ko bɛɛ lajɛlen ɲamibaa ye a tɔgɔ de Isa Kane sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ye olu dun kun kumana sabula fɛn min ye section administrative cour suprême o ye fɛn bɔ ka taa bi ni ka jaabi bi jaabi min taara ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye Modibo Keita ale min ye deuxième adjoint ye ale ni wulikajɔ ani baara minnu kɛra a kɔni o y'a jira k'a fɔ ale ka taa sɛbɛnnikɛla ko o laban nana kɛ gɛlɛya ye sabula n'i ye ko in da k'a lajɛ ko caman de donna jukɔrɔla na fo a ko yɛrɛ taara se minisiri ma lieutenant colonel Ablaye Mayiga waati min na u ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ u bɛna ko in muzumɛnsɛn ni ka taa ko bɛɛ lajɛlen mɔndɔ ɲɔgɔn kan lieutenant colonel Ablaye Mayiga ale yɛrɛ de ye tabali gosi n'o ye minisiri ye k'a fɔ ko in ka bolo kan ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka bolo kan a bolo k'ali o n'a ta bɛɛ o y'a sɔrɔ nin fan fila bɛɛ maa labɛnnen don koyi sabula fɛn min ye Modibo Keita ye a ma ɲɛ min kɔ labɛn kun kɛlen don a yɛrɛ taara drapeau don ni nka maaw kɔni ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ale kɛra maire ye fan dɔ in fɛ cɛ wɛrɛ bɛ yen min fana ni dalen b'a kan kosɛbɛ n'o ye Jalimodi ye ale kɔni ale fana b'a fɛ Jalimadi Kuyate Jalimadi Kuyate ale kɔni b'a fɛ fɛn min kɔni ye ko in ye a bɛɛ lajɛlen ka d'ale ma ale yɛrɛ fana dara ka taa maire jala d'a disi la ina manga nam Jalimadi Kuyate ale taara maa damadɔ fara ɲɔgɔn kan a ta kɛra catiribɔ ye koyi k'o filmer k'o bila réseaux sociaux kan k'a fɔ ale kɛra maire ye sɛbɛnnikɛla ko ni maire bi sigi a ti sigi ale ta in sigi cogo la sabula sigi cogo a dɔnnen bɛ sariya bɛɛ lajɛlen dɔnnen bɛ nka Jalimadi Kuyate Mahamadu Kuyate n'u ko a ma Jalimadi k'a dɛmɛ a ka baara jugu in na a kɔsɛbɛ bɛ maa min na dɔwɛrɛ tɛ koyi o ye kɛɲɛbakaw ka préfet ye n'o ye Isa Kane ye Isa Kane ale de kɛlen bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲami fɔ minisiri yɛrɛ n'ala ma jagɛ e ko préfet a tɛna gɛn ka bɔ a la de sabula a kɛlen bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen don nɔn na waati min ni Babani Sisoko ye wala sɛmɛ maa min bɛ n'o ni jɔyɔrɔ ka kan o de ye Modibo Keita ye ale kɔni wa ale ye maire baara kɛ waati min n'a bɛ intérim na ni k'a dagu k'a tilen Modibo Keita a bɛ baara minnu kɛ o kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye dabiya mairie ye sɔrɔ min kan ka taa sigida maaw ka nafala an'u ka tɔnɔ o bɛɛ lajɛlen o ka sabati o sabatili min kɛra fila maire minnu bɛ an'u dalen bɛ nafoloba kule min kan k'u b'a dun dɛ a ko fɛn min ye Modibo Keita ye n'a nana a bɛ n'o bɛɛ lajɛlen de datugu o tuma fɛn min ye préfet ale yɛrɛ b'i ta sɔrɔ wari ninnu na o sabula ale ka wulikajɔ n'a ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka nafa sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ dun tɛ badenfɛn ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa min bɛ bi ni sariyatigiw ani kiri ye jo dɔ ma o de ye Modibo Keita ye an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Modibo Keita ye a ka maire nɔgɔ foyi t'a la préfet a ka danna juguya n'a ka ŋaniya juguya o tɛ se ka ko in bali sabula fɛn min ye buna hadamaden ni ko ko dari bɔgɔ la maa tɛ se i b'o kɛ Isa Kane n'o y'u ka préfet in ye préfet in kɔni a bolo bɛ bɔ karata wo fɛ nin ko in na koyi sabula ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka taa da minisiri ɲɛkɔrɔ o dun ye cɛ min ye lieutenant colonel Ablaye Mayiga n'a seginna ka na a taamana n'a seginna ka na k'a sɔrɔ ko in ma ɲɛnabɔ préfet laban conseil des ministres nata e ko a tɛna balonde joona a b'i taa yɔrɔ ɲini yɔrɔnin kelen nɛgɛ si bɔ karatɔ daw kana sigi o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan an bɛ jeli tezara premier an ko min ni ka sɔrɔ ka segin ka na o ka kɛ jɛka pep k'a ka feere daba tunkara maɲumako yira kun tɛ ala la sabula a bɛɛ lajɛlen farala ale de la an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma minnu bɛ kɛlɛdaga la nin waati in na su ani tile minnu bɛ tile ku ka nɛnɛ ku ka fiɲɛ ku sajugu ni bundeni ani marifakisɛ k'a kun an bɛ tasi bila kɛ an ka sɔrɔdasiba ni cɛba ninnu ye u n'a ka kan walahi dɔw bɛ n'a dugu jɛka o ye don
Jean Sedou ne ben kele ku ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'intelligent sɛbɛnni kɛbaa to a de ko diya ko a k'i k'a dɔn ɲuman kɛli a lakali ka fisa kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara ɲumankɛla ka ɲuman kan a bɛ kɛ sababu ye dusu ka don dɔwɛrɛ la Mali musow ko Boubacar Sidiki Sangare k'a ni cɛ a yɛrɛ ye BSS Boubacar Sidiki Sangare i k'a dɔn ɲuman da tɛ kelen ye 8 mars tɛmɛnen na i k'a dɔn Boubacar Sidiki musow de y'a kanu ka bɔ Mali fa bɛɛ ni ka taa zole da la ayiwa foli ani tanni ani dugawu k'o kɛ Boubacar Sidiki yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa foroba baarakɛla don min ye gestionnaire tɔnba minnu bɛ Organisation mondiale des experts i k'a dɔn ɲɛmaaba don a siyɔrɔ bɛnnen bɛ Abidjan ma ngo n'a ta bɛɛ i k'a dɔn Mali faso a ma ɲin'a kɔ don kelen da kelen min ye ɲuman tali ye ka maaw dɛmɛ jango musow i k'a dɔn u ka bɔ nɔgɔ la ka dɔ k'u yɛrɛ ye Boubacar Sidiki kabini san 2012 i k'a dɔn a b'o wulikajɔ la jamana kɔnɔ jango Covid-19 min n'o ye ala gɔngɔli ye o min nanen filɛ ka ko caman jɔ a ye dɔ fara ayiwa dɛmɛ kan musow ka dɛmɛ n'i ye muso dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ Mali musow fantan 4 bɛɛ lajɛlen la jango a bangena sigida min na n'o ye Lafiyabugu ye olu kɔni ayiwa olu kɔni tɛ fɛn fɔ ayiwa fo ka ala k'a sara sɛbɛnnikɛla ko min ye sira daw ye ekɔliso jɔw min ye pɔngilanw ye ka dingɛbaw se ayiwa ka kɔlɔnbaw se dɔ bɛ bɔ musow ka ayiwa degun na cogo min BSS i k'a dɔn o y'a ka baara ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa marisikalo tile 8 musow nana zole da ka tabale gosi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn sofa terrain na Sofaterɛn Lafiyabugu 17h ka kɛnɛ minɛ ka sɔnsɔn i ko dakɔnɔ ye u ye wele bila ma i k'a dɔn kuma na jamana musow n'an bɛ foli da i la a n'a ka jama u y'u kunda a yɛrɛ ma kɔli ɲɛji la ala n'a nisɔndiya kojugu a y'a jira k'a fɔ nin bɛ dɔ fara hali bi ale ka galabu a n'a ka hakili ka ɲɛsin jamana ma kɛnɛ in ka min ye jamana maabaw ye politikimɔgɔw b'a la ka taa se dugutigiw ani alimamuw ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'a kanu u ka den ka taa dugawu k'a ye sabula Boubacar Sidiki bara ka min kɛ ni jamana den fɛn o fɛn bɛ kɔfɛ se bɛ min ye n'o bɛ nin kɛ i k'a dɔn an bɛ min na an bɛ bɔ a kɔnɔ joona a ko i k'a dɔn a Boubacar Sidiki a y'a jira k'a fɔ min ye dɛmɛ min n'a y'o layidu ta yɛlɛma député minnu bɛ yen i k'a dɔn kalo o kalo kun bɛ dɛmɛ min da k'a di 3 a ko ale b'i jɔ n'a ye a ko sabula i k'a dɔn Musa Mara ninnu u kɛlen député u kun bɛ wari min di 3 in ale de nana a ko n'a bɛ di dugudenw ma awa ale b'i jɔ n'a ye ale b'a di hali bi BSS nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'intelligent kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungana ne min tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays Fasiriba n'o ye Mamadu Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mamadu Jara ko min kɛcogo man ɲa o lakali cogo ti ɲa a bɛɛ n'a ta jamana faamaw n'u ma wuli ka jɔ kɛ nin sanu bɔla ko ye a laban bɛna kɛ sababu ye ni ka buna hadamadenw daji ka ban a ko an ka taa Sajo la fɛn min ye jamana sigidamaw ye olu ka bɔlen bɛ sabula sanu bɔ yɔrɔ min bɛ n'o bɛ Jingulu ale bɛ Sajo la mara de fɛ nin sanu bɔla in n'o ye Lasa SA ye a kɛlen bɛ ka tɔɲɔ bɛɛ lajɛlen da sigida maaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye cakɛda in ye a sigira sariya sɔsɔba de kɔnɔ sabula fɛn min ye hakɛ minnu kan ka dafa min bɛ se k'a to sanubɔyɔrɔ ka sigi o si t'a la maa min bɛ n'o kɛlen bɛ ka ko in yɛrɛ ninnu minɛ sabula Sudankaw olu ka sanubɔyɔrɔ de don dunanw don nka n'i ye dunan selen ye dugule la bɛɛ i b'a sɔrɔ dugulenjugu dɔ de b'a jukɔrɔ Musa Jara tɔgɔ dɔ bɛ yen ale ye conseiller communal ye Sajo la mairie la ale de donnen bɛ nin dunan ninnu ɲɛ ni kana kɛ nin kojugu in kɛbaa ye sigida maaw ni k'a tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɛbɛnni kɛra ji ani kungo lakanabaaw fɛ o ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Elmedi Ag Mohamed Nutu ye ale ye sɛbɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin sanubɔyɔrɔ in ye a bi kɔlɔlɔba de se sigida ma o tuma fɛn min ye sigida lakana buna hadamadenya o tɔbɔtɔli o fɛɛrɛw t'u bolo o tuma sanubɔyɔrɔ in a ka datugu min bɛ se k'a to sigida maaw olu ka lakana cogoya min na sabula n'i y'a mɛn non conformité à la loi o kɔrɔ ye k'a fɔ sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko ale ye sɛbɛnni kɛ sabula sanubɔyɔrɔ in a kɛlen bɛ sababu ye baganw jiriw buna hadamadenw ji ani dugukolo k'a bɛɛ lajɛlen toli sabula dugu min bɛ yen n'o ye Babala ye yenkaw kɔni kɛlen bɛ ka kulekan bɔ tafandɛ nafandɛ o dɔrɔn tɛ hectare 400 dugukolo la maaw ka cikɛ yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen dara kelen b'u fɛ
ji bɛ boli sira min fɛ n'o ye kanali ye sɛbɛnnikɛla ko olu caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka pɔsɔni sera a bɛɛ lajɛlen la kɔnɔma min u bi sa jɛgɛw bi sa baganw yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye u ka dingɛbaw ye u bi dingɛ dɔw seni dingɛ ninnu dunya i b'a fɔ k'a to ten ni bagan porokotora ka b'a la wala buna hadamaden o tora sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ buna hadamadenw yɛrɛ bi munumunu yɔrɔ yɔrɔ ka ɲɛnɛmaya kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ dingɛkolo ani bɔgɔ ani pɔsinɛ k'a yɛri maaw senkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko pɔsinɛ jugu min bɛ yen n'aw k'a ma siyani ani sanu yɛrɛ mana bɔ kɔlɔlɔ jugu min b'a la nin bɛɛ lajɛlen bɛ maaw senkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye minisiri min kun bɛ dugukolo jukɔrɔfɛnw kunna ani pétrole ko kunna n'o ye madame Lɛlɛnta Hawa Bababa ye Mɛkalo tile 10 ale yɛrɛ kun ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni kun kɛra ka ca ale ma ale yɛrɛ kun ye sɛbɛnni kɛ ka ci Kayi gouverneur ma o donnama kama k'a fɔ fɛn min ye nin sanubɔyɔrɔ in ye n'o ye Lana SA ye Babala a ka datugu sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min ye gouverneur ye o bi kɔlɔsiw kɛ waati min fanga nana yɛlɛma fanga yɛlɛmalen minisiri kura min bɛ yen Lamini Seydou Traoré yala a tɛ nin ko in galama wa sabula o kɛlen bɛ ka ko caman bɛ yen ni ko tiɲɛ dɔgɔ la n'o tɛ Lamini Seydou ye cɛ min ye n'a ye nin mɛn bɛɛ a bɛ wuli ka jɔ kɛ nin sanubɔyɔrɔ in datugu a y'a mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Babala Lana SA a sanubɔyɔrɔ ye juillet kalo tile 25 a ye kungo balase misitigi dɔ ma sabula o ka misiw taar'u min ji dɔ la ja u kɛlen bɛ ka siyaniri in dasi ka k'o ji la o yɔrɔnin bɛɛ tura belebele 10 o nani da ka sa k'a bɛɛ lajɛlen funu ka pɛrɛ a yɛrɛ ma wari tiɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi nin sigida maaw kɔnɔdimi misɛ sɔgɔsɔgɔ ani farigan misɛ o de cayalen bɛ kɔnɔ kɔni tɛ kungo kɔnɔ tuguni sabu kɔnɔ o kɔnɔ y'a bin dun wala kɔnɔ y'a ji min o bɛ taa bɔ k'o bin n'i donna kungo kɔnɔ i bɛ kamamafɛ i b'u jannen de ye u disi kan u salen don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ de kan ka kɛ joona min bɛ se k'a to Lana SA nin sanubɔyɔrɔ ye a bɛ se ka datugu cogo min na a ko Musa Jara tɔgɔ dɔ bɛ yen o kɔni o sen bɛ ko in na ka taa fara o bi bɔ dugu min na o ye Dankuru ye ale sɛmɛ ko in na sabula ale ye mairie baarakɛla ye wa sanubɔyɔrɔ in walasa ka dugutigi sa ani ka mairie baarakɛlaw sa 4,000,000 u y'u dɛn ka t'o di dugutigi n'a ka conseiller ma o dɔrɔn dɛ u ko kalo 120,000 u b'o di maire ma min bɛ se k'a to sanubɔyɔrɔ in ɲɛ ka to a ka kow kan nka sigida denw de k'u tɔɔrɔ la o tuma u b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ a ka datugu ka b'u da la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnni Seydou waati n'a ka waati ma se n tɛna gosira sɛbɛ b'an na pep bita ye ko an t'a bila yan joona kɛ jumɛn ta waati sera o sera an bɛ foli ni tanu ta ka se Dankɔrɔba ma n'o ye